Alors, c'est une opération qui a été initiée pour la première fois en 2013, lors de la première venue du Secours Islamique France au Mali. Donc, dès la première année de sa présence, cette opération a eu lieu. Et elle s'est répétée chaque année depuis 2013 jusqu'à présent sans interruption. Son ampleur est variable puisque, comme mon collègue le précisait, elle dépend des donations de donateurs privés. Et on ne sait jamais d'une année à l'autre quelle va être l'implication des donateurs. Alors, moi, c'est déjà un moment émouvant par le fait que j'étais présent lors de la première édition en 2013. Donc, c'était il y a plus de 10 ans maintenant, 11, même peut-être 12 ans, ce qui ne nous rajeunit pas. Donc voilà, j'ai retrouvé quelques visages qui m'étaient vaguement familiers. Et donc ça, voilà, j'ai l'impression de revivre des moments forts que j'avais vécus parce que la première édition, c'était particulièrement émouvant. Alors les bénéficiaires sont les enfants vulnérables, comme on les appelle. Cette année, ils seront au nombre de 7000. Et comme j'ai tenté de l'expliquer aussi lors de mon intervention, ce sont les bénéficiaires de nos projets de long terme, parce que ces opérations qu'on appelle saisonnières, Ramadan et Tabaski, elles sont ponctuelles, elles sont de courte durée, mais pour développer et amplifier leur impact, on les intègre à des projets qu'on appelle de long terme ou de développement structurant. Y a-t-il des critères de sélection? C'est les critères de vulnérabilité habituels. Et donc les bénéficiaires de ces projets, ce sont des enfants vulnérables qui sont identifiés en fonction de critères de vulnérabilité. Donc ce sont les mêmes un peu plus étendus ou un peu plus élargis, ce sont les mêmes que les bénéficiaires de nos projets. Donc nous avons 2 projets de long terme, le projet d'inclusion des jeunes et des enfants élèves des écoles coraniques dans la société malienne et un projet de parrainage d'enfants. Bi an bɛ ka dɛmɛ mun kɛ nin ye a bɛ na sunkalo de kɔnɔna na dɛmɛ in b'an bɛ an ka siège sigilen bɛ Faransi donc olu bɛ wariw sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ wariw d'u ma pour que ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ u b'o wariw fara ɲɔgɔn kan u b'a ci anw ma an k'a lajɛ sunkalo kɔnɔna na an bɛ se ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ cogo min na donc dɛmɛ bɛ na o hukumu de kɔnɔna na ni dɛmɛ nana sisan an ni gouvernement fana de bɛ baara kɛ mun ye minnu ka kan n'a ye an ni gouvernement de bɛ kuma an bɛ taa service développement social la an b'a f'u ye bon sifu o baara kɛ Mali la donc ni dɛmɛ in b'a bolo a bɛ fɛ k'a di ni mɔgɔ hakɛ in ma donc développement social de bɛ liste d'anw ma ni liste dira anw ma mɔgɔw bɛ sigilen don yɔrɔ min na an ka service de mille bɛ taa yen nɔ ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ ni a sɛgɛsɛgɛra u bɛɛ yera k'u dɔn donc liste bɛ kɛ k'a bila ni liste kɛra k'a bila donc dɛmɛ bɛ di olu de ma dɛmɛ in a bɛ kɛ ni coupon de ye coupon valeur ye 2000 ye mɔgɔ kelen coupon kelen bɛ d'i ma a valeur ye 2000 de ye bon a coupon in fana a tɛ se ka échanger bitigi bɛɛ kɔnɔ an ni bitigi dɔw de bɛ kuma an bi bɛn n'an ye avis kɛ sisan bitigitigi minnu intéressé don u b'u ka dossier ladon ni dossier donna donc an bɛ sélection kɛ an ni bitigitigi mana bɛn a la n'an ye mun ka baara taabolo ka ɲi mun y'an ka fɛngɛw jaabi ka ɲɛ donc an n'u bɛ contrat signé commune kɔnɔ donc n'an n'u ye contrat signé olu bɛ se ni coupon taara olu b'a minɛ parce que n'i taara bitigi wɛrɛ la mun ma contrat signé u t'a minɛ i bolo u t'a dɔn fɛn mun don donc c'est pour que a bɛ d'u ma u ka ɲɛsin o bitigi ninnu ma wari fana ye fɛn dɔ ye fo an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ i mana wari di mɔgɔ ma ka ban a bɛ se ka don fɛn ka di a bɛ se ka taa don a la dɛmɛ dabɔlen t'o kama dɛmɛ dabɔlen don k'a don balo de la donc balo in fana an b'a liste de kɛ an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu mago bɛ dɛmɛ na an bɛ sigi an b'a baara de kɛ an b'a liste kɛ mun ye malo ye ɲɔ tulu sukaro an b'a liste bɛɛ kɛ k'a valider liste bɛ di olu ma liste bɛ di bitigitigiw ma donc n'i taara bitigi la n'a ni mun ye contrat signé
n'ale y'a ye dɔrɔn ale b'a dɔn a ka wari de don ale b'a minɛ i mago bɛ hakɛ mun na mun b'i ka wari bɔ a b'o di a bɛ facture kɛ a tila ka na n'a ka coupon ye anw fɛ SIF la donc service de financier b'a contrôler k'a lajɛ u b'a ka wari segin a ma